folin tanne be magazine mal la jeba ko be la jele o bismillah ka kuna fonu kon keneka baguruba o liflen baguruba folo la sa amita duanza ka o fini uka bureti do kon bi no isharati kon ali yere la mugo jugu do kon min kera sababe ka mafla kon mun kuma kon ko lu bone onina amanda do la ko wala foka tasi minel wale do kon kera samba fla ani mugo sauna min kon ke mado ye mun tara bi bitigi bado kon ka mina anga protection civil mado kon yira ko jurula amanda do fela na ko wala foka tasi jina buto gola kon ma ali kon minen be ka bla berla barsabla a cede on kunya yira ka fo kai kera sababu ya ka chen ko ni ngasa ya ko ni koke amanda do fena na ko wala bismillah ko kura kuna fonu ko keneka ina fanya fo baguru wala tugumina mugu jugu perendo ko ni kera duanza ka ofinio mi kera sababu yo ka sharati do ko ni bi no oluma ko ni kera bamba to fure ako ko jurula ako ko ni kera alamsa temene me kalu klifla samba fla ani muganani mi ko ni nawa ni ma fla ko ni muga sharati ko no ifal wotoro ko ni wala saka tu jabala la tugumina o wati wura sa uka sharati ko ni yelela mugu jugu perenga mi kera sababu ku fla be bone unina ngakoni yata kala je ko ni yoro ko fule mi fleni de ni amugu jugu perenga ni kera duanza ko na keren na ko sigida mi be na be foma ko boni akera o yoro ko flena ye mara bako ni yesi bo ko ni ngafo ere ko na ko kulu mafatigida mileke kulu do be no munum be katiba kulu ko ni kelime ga ni yoro ko fulindo ko udaka sigiro bay barsabla kuni yata kala je ko yoro ko flena ko kuma chama mugu jugu ko ni me dodu ko goro ni mawmu ko la shidro beta yelaka ke sababu ma chama ko ni ga bone unina ko sebe ako ko na ko jamna mara ba ko ni kala je ka sika yoro ko fulen ko ni ka afara yoro to ko wala sa chugum na ni kulma fatigi damele ke no mesika wa ke ko juga ko ndabla ni sigi baina nambore no ambeta protection civil moko nga ko jurula koni yata ka la je samba fla ani mo sauna ni cheba ko ni kale ko minembe ka bla berela na le to ko ni asadu touré ko ni ale ko ni na le baramne kalande sapeur pompier moko ko ni ajurula keren la uja wala mi medravila ko ni ale ko nala bar sabla ko ni yata ka la je akoyin ko ni nunduna utukalo samba fla ani mo o shu ko na min kera kletan shey foda se kletan kono to ko nima ni cheben ko ni ale yera ka yera ka fo ko mado ko ni tara bi bitigi bado ko nga no bitigi batigi ko ni Mamadou Sakho ke yoro ko folim na nabe fo ma ko maltelda no e mali ko ni ale chama chebulu yan fa ko ni bama ko kerengena ni yala o dum ko narawa ni ma ko folim no kera sababu ye ka duni yoro ko folina a chama ko be no anga fasula kana fini kumbula ko rasa to ko mina o ka seka fere mawma ko ke ko juga la to ko mina o ko ndona ni yoro ko folina mina wi marfa ko ni no kwa nege jugu yesa ko suko jo maula kaseko ka fion ko ni che ko kuku keren ne ko furu for no buga waru ko ni mara ayoro ko folena yo waru ko ni che ka ku ga sagi kono foka ta se ko bitigi kono fen chama ko ni ma ni yata ka la je telephone ko ni bu ko jurula foka ta se carte de rechargement na me crédit ko tala ka kan telephone kono foka ta se ordinateur portable ma yolu chama ko nche koni yata ka laje ka a fen chera asuguna saka fen chera bitigi bayin ko na don woni ka beta se fa wari million keme ani binani wa muwa ani duru ko ni obonyango ko ni ko wari ko fole metola la dilika oni blastrali ka ko ndile Mamadou Sakho ma akoni willa kataka plenty ko ni ko déposer yoro mi ko ni be na be fo ma ko ni ko parc et grande instance de commune 3 no yesigida sabana ko ni alekiri tuesa akon taraka plenty blayin ko ko frena willa ka lara welu ko ni bu wati mina no gendarmerie kan mo ko ni o willa ka nyene no ke ka se cheba nyere ko ni nga camera de surveillance ko ni ma wiya ka foko ni chede ko ni ko ba akojurula no protection civile ma ko baram ne kalande do ko ni ay wera welila ka jo kiri senti la mo ko nyama aya yira ka fo kale ko ma ayro ko fulina nga kale note akula bada wiya yira ka fo ko bisika ke chugudi aya yira ka fo ko fene ko alep men yoro ko fulina wati mina de ko kunye wala sa chugumina kam mawde ko la kana ko barsabla ale la kana finne tale bo barase woni ka kale me fe ko la kana di katamini article 250 fo kata se article 254 code pénal malien kon na la wa ko ni wiya mine ka allara welu ko ni o ke mi ko ni na wa nina
no ye me kalo kile mugan san ba fila ani mugan nani kɔni u kɔni me ka larawulu bila senga barisabula cɛba in kɔni ko ale ka kiri na ka kitiw la kɔni prevu ma se ka ye a ko kɔni juru la a kuma se ninnu fɛnɛ bɛ ka yira k'a fɔ ale t'a ko juru la ko n'a yera k'a fɔ a kɔni t'a ko juru la ko a bɛ bila ka fɛn fɛn b'a ko juru la kɔni ko ka se k'olu bɔ a ko la. Kunnafoniya laban an bɛ taa Jɛnɛbu Togola ale ka ko kɔni a juru la. Jɛnɛbu Togola kɔni n'ale kɔni kun ye Mamadu Ka Keyita ale kɔni muso filanan ye ko cɛba in kɔni ale fatura kama sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ kumasen dɔ kɔni tɛmɛna ni muso ni ɲɔgɔn cɛ barisabula musoba in kɔni a kelen na fa tun bɛ su ko a baaradaw la butigi dɔ kɔni o b'a bolo Mayanbugukaw kɔni o fɛ yen nɔ o butigiba in kɔni a bɛ mɛn kosɛbɛ nɛgɛ kanɲɛ 22 waati k'a seginnen kɔni ka na sokɔnɔna la ani cɛba in kɔni ka kumasenw taara ɲɔgɔn kan i n'a fɔ laadala ko la u bɛ min kɛ kɔrɔlen denw yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko waati bɛɛ de kun ye nin fa ye ni muso in kɔni u tun bɛ nin ko in kɔni lasamaw ni ɲɔgɔn cɛ o la kɔni cɛ in kɔni ale bɔra ka taa ka tagamasenw na a bɛ segin nɛgɛ kanɲɛ 23 waati min na ka na don sokɔnɔna la kɔni ala ma sanga ni dama bɛ bɔ muso bolila ka bɔ k'a yira k'a fɔ a denkɛ fɔlɔ ɲɛna ko cɛ in kɔni k'a kunkolo farala ko ka se ka a bana o kɔnɔna la wa u kɔni y'a ta ka ɲɛsin n'a ye Quartier Mali dɔgɔtɔrɔso kɔni ma walasa cogo min na ka larawuliw busan a kun kosɛbɛ a ka dɔn ka fɔ min b'a la u sen kɔ Hôpital du Mali la Hôpital du Mali maaw kɔni y'a yira k'a fɔ ko cɛba in kɔni k'a ye diɲɛ to k'a fatura nka denw kɔni ma ko ni da kelen bila ko u wulila ka ko k'a yira k'a fɔ ko cɛ in tɛ se ka sa ten tɔ barisabula foyi kun t'a la ko a bɛ se ka kɛ cogo di ko kunkolo fara la ko muso in ka kuma sen na k'a ɲɛnamina k'a kunkolo fara ko k'a fatu de ko o kɔni na wa u ye larawuliw kɔni kɛ min ye 13e arrondissement maaw kɔni olu wulila ka ɲininiw kɛ ɲininiw kɔfɛ de sa a yirala k'a fɔ ko muso in kɔni k'a kelen na fɔ ale nɔ b'a la u kɔni u y'a minɛ ka a bila bɛrɛ la san 2020 san kɔni na sa a bilalen kɔ bɛrɛ la larawuliw kɔni kɛlen cour d'assises maaw kɔni y'a yira k'a fɔ bi ko a kɔni a ka kiri n'a ka kitiw kɔni bɛɛ bɛ bun ka bɔ a kunna barisabula prevu jɔnjɔn ma sɔrɔ k'a yira k'a fɔ ko ni muso in kɔni k'a nɔ bɛ a cɛ kɔni ka fatulu kɔni na o la kɔni o y'a bila kalo san 2024 kɔni o sanw na nin bɛ dansigi kɛ bi an ka kunnafoniw kɔni na sa an bɛ k'an bɛɛ bolo da waati wɛrɛ